Liberia jamana na jamanakuntigi min bɛ ka bɔ fanga la n'o ye George Weah ye o sɔnna kunu wula fɛ a ka dɛsɛ jamanatigisi kalataw la n'o ye a kɛlɛɲɔgɔn Joseph Boakai ye. Wote min bɛɛjɛ fanga kɔlɔlɔ bɛ kari ni fanga tiɲɛni ye minnu kɛra kalo tɛmɛnenw na o maraw kɔnɔ. Washington ye foli lase cɛbɔ Boakai ka sebaya ma ani hɛrɛ ni sɔnni jaabiw ma jamanakuntigi bɔlen fɛ ka kɛɲɛ ni Ameriki jamanakuntigi ka kumalasela ka kunnafoni dɔw ye. Bi su nin na CDC dɛsɛra nga Liberia ye se sɔrɔ. A waati sera ka kɛ cɛɲɛ ye dɛsɛ la. George Weah y'o fɔ min sugandira san 2017 la a ka politiki tɔn CDC ka tamasiyɛn kɔrɔ n'o ye Congress for Democratic Change ye. N ye kuma ta jamanakuntigi sugandilen Joseph Boakai fɛ walasa k'a fɔ a ka sebaya la ntolantala nɔrɔ kɔrɔ min si be san 57 na ka fɔ la. Kalata jɛkulu ye jaabi minnu bɔ kunu olu ye 150 ni kɔ dɔrɔn di Joseph Boakai ma min si be san 78 la ka 149 ɲɔgɔn di George Weah ma. Liberia jamanaden 2,4 million ɲɔgɔn welera wotew la tarata tɛmɛnenw wa u ka jamanadenw tɛmɛna 165 kan.